An ka ŋara dɔ bɛ yen n'o ye Abulayi Jabate ye. A ko yɛrɛwolo ni jamu bɛ wolo ko nka k'a ni tɔgɔ tɛ wolo. A ko faso jɔ wa bɔ don e bɛ dɔ kɛ i bɛ taa dɔ fana bɛna dɔ kɛ ka o dafa. Abulayi Jabate ko k'i sigi musokuluw cɛla n bɛ tan k'o tɛ maa kɛ cɛ ye dɛ. Ko cɛya gindo k'a dɔgɔyara dɛ fala ye. Nin bɛ na n'an ye an ka bi baabu kɛnɛ kan n'o y'an ka kado ye. Fala ye da ka sunɔgɔ ti bɛn anw fɛ yan tuguni. Sabula anw ka kow ni maa si ka ko kɛcogo ti kelen ye. Min ye an ka jamana ye u y'a ta k'a kɛ bolongɔni tamaseere ye. Diɲɛ jamanaba minnu b'an fɛ yan n'i y'olu kan mɛn fala ye k'u ka dugudenw k'i ka jamana bila a bɛ fɛn saba ko fɔ. Ko bɛ dugu kan u bɛ min kalama walima janfa dɔ bɛ u yɛrɛ sɛmɛ min na walima maa dɔw bɛ yen olu ka ko n'u ka wulikajɔ sababu olu tɛna se k'a bali. O la o jamanaw waati o waati n'o ko taara ka ɲɛsin jamana minnu ma u b'a fɔ u ka mɔgɔw ɲɛna k'u ka waa wɛrɛ k'u ka taa pewu. Fala ye Libi kɛra ten, Siri kɛra ten, Iraki kɛra ten, Yemeni kɛra ten, Afganistan n'a y'an jaabi su bɛɛ lajɛlen kɛ kuma na bi jamana caman kɛra ten. Nka yɔrɔ o yɔrɔ ninnu ma se ka sira sɔrɔ fala ye o b'a sɔrɔ a jamana ɲɛmaaw u n'u ka jamanadenw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Yɔrɔ o yɔrɔ u ma se ka ŋamu da o b'a sɔrɔ min ye jamanadenw u b'olu minnu surugu k'olu minnu jalaki k'olu minnu futinɛ k'u bila jamana ɲɛmaaw la olu tɛ kala don u ɲin na ka bɛn ni a ko ye. Nka maa minnu don u n'an ka jamanaw tɛ kelen fala ye. E nana o e b'i ta kɛ, ne nana o ne bɛ n ta kɛ. Laɲini bɛ se ka sabati maa min ka waati la a na k'o tigi garisigɛ ye. Nka an de kana ɲinɛ k'a fɔ nin waati in na anw ka jamana bɛ dabolo min na bi fala ye da ka sunɔgɔ tɛ anw ye tuguni koyi. Kabi avril kalo san 2024 degun min filɛ an kan nin ye nanzaralakaw bɛ k'a labɛn fala ye. U y'a lawaleya sira caman fɛ an tɛna jira olu dɔw sɛnɛ kan tuguni. Sabula kuncɛyɔrɔ n'o y'a barabila fɔli ye an b'o kɛnɛ de kan nin ye o de ye tajiko in ye fala ye. U ka fɛɛrɛ n'u ka dabaliw u ye jateminɛ k'a la koyi. Jamana fɛn fɛn bɛ yen n'u n'olu bɛ kulun kelen kan a bɛɛ lajɛlen ka don yɔrɔ ni ka bɔ yɔrɔw yera a ko la fala ye. U ye nin ɲɔgɔnna ta ka ɲɛsin Sini ma a y'a sɔrɔ min ye Mao Zedong ale bɛ fanga la Sinikaw fɛ yen fala ye. Min ye Mao ale kekuyara ka sɔmi k'a ka jamanadenw labɛn a nana kɛ Sini kɛra gogoro ye maa tɛ se ka don maa tɛ se ka bɔ. Wa anw fana bi fo an ni jamanadenw olu hakilina olu ka taabolo an ka olu de sabati fala ye. Démocratie lajɛ diɲɛ kɔnɔ bi kala taa siɲɛ 5nan siɲɛ 6nan nka min tɛ kɛ olu fɛ yen min tɛ faamuya anw fɛ anw tɛ ka min ye ka o dɔn fala ye nin si tɛ tubabu jamana ninnu ka sira ye. Démocratie t'u fɛ yen, liberté d'expression tɛ yen, n bɛ hakilina fɔ tɛ yen. Maa minnu b'a jamanaw kɔnɔ olu bɛ se ka o sɛbɛntiya anw ye fala ye. A tɛ jigin i kɔnɔ Faransi hali ka miiri siɲɛ kelen k'i bɛ t'i sigi ko ka terrorisme kuma miiri kuma tɛ ko ka taa fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ hali a tɛ jigin i kɔnɔ. Hali n'i y'a miiri u b'i minɛ. Nka anw lajɛ kɛ ko mɔgɔw hakilina de y'o ye k'an k'u to yen k'u k'o fɔ k'o y'u hakilina ye fala ye. Démocratie ko ta na sira fɛ bɛn minnu kɛlen don o la i t'a dɔn fo n'i bɛ baara kɛ nanzaraw ka baarakɛyɔrɔ la fala ye. An ye dɔɔnin k'u cɛman ye. Syndicat i ye syndicat ye bɔlɔn kɔnɔ dɛ nka cɛ ka baarakɛyɔrɔ a tɛ jigin i kɔnɔ. Fala ye an ka jamana an k'an ka nin bɛɛ de jateminɛ. A lajɛ kɛ cɛrɔ burankɛ El Julani jɔnniw bɛ se ka nin faamu. Maa min
Fala anali fangala yɛrɛ ti kojugu yo. Nga na cogo lajɛ kɛ. I b'a dɔn ko nin ko in daminɛna kabi waati min ya. Kabini Bashar al-Assad o fa n'o ye Hafez ye n'o bɛ fanga la Fala ye nanzaraw wulilen no Siri nɔfɛ koyi. U y'a daturu la k'a da jaba la min ye Bashar fa ye u ma se ka se sɔrɔ ale la. Ale nana fatu Bashar al-Assad nana sigi fanga la Fala ye. O y'a sɔrɔ Bashar al-Assad a y'a ka kalan bɛɛ kɛ Anglɛw fɛ yen. A ye muso yɛrɛ furu n'o ye Anglɛ muso ye. A nana sigi fanga la a fana taara fa ka sira fɛ. Fa ko min a y'o kɛ a y'i sinsin k'i jija nka Fala ye u nana fɛɛrɛ min sɔrɔ ale la i b'o dɔn u y'a ni jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn ma. Maa min nalen filɛ ni bi ka sigi ale nɔ na o tun ye kasoladen ye san 2004 Irakaw fɛ yen Amerikaw y'a minɛ nka a ye kaso da kari ka bɔ wa maa min y'a minɛ o maa kelen de y'a bisimila Nations Unies na ɲina u taara barosigi kɛ u ka sanayɛlɛ kalanso dɔ kɔnɔna na. Fala ye o Bashar al-Assad o min somɔgɔw ye fanga kɛ n'u dɛsɛra a fa la u ma dɛsɛ a yɛrɛ la sabula mun nana sɔrɔ ka kɛ a ye jamanadenw bila jamanadenw ka kumaw jamanadenw fɛlaw a ɲinɛna olu kɔ a yɛrɛ ɲɛna sa a dili donna a y'i sɛbɛnyɔrɔ sɔrɔ Fala ye. Ali Julani hakili la k'a fɔ o tun ye $10 millions bila ko ni maa min sera k'o minɛ k'u b'o d'o ma Fala ye. Bi o taara Nations Unies yɛrɛ la Nations Unies yɛrɛ min page sanfɛ hali bi affiche in nɔrɔlen don ye Fala ye. A ma d'aw ma dɛ diɲɛ président ba tɛ yen bi Fala ye n'i b'a dɔn ani masakɛ min b'a bisimila. Bashar al-Assad ale gɛnna ka bɔ fanga la waati min a bɛ gɛn ka bɔ fanga la Fala ye o y'a sɔrɔ Irisi bɛ yen koyi kan 3 de tun bɛ Irisi bolo Sirikaw fɛ yen. Ali Julani kɔkɔrɔma donnen no maa minnu fɛ u ma se o kan kelen ma sabula bɛnkanw bɛ yen diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min t'a to u ka so la min ye Putin n'a ka maaw ye u ye Bashar al-Assad ta ka na n'a ye wa min ye baara ye a tora sen na sisan mun de bɛ yen an ka nafa ye jumɛn ye an bɛ mun sɔrɔ Siri an bɛ se ka mun sɔrɔ Siri bolo ni nin ko in tora tancogo la mun bɛ se ka ɲɛɲini bɛnkan minnu bɛ Siri ni Irisi ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka kɔkari cogo di o waleyaw de bɛ sen na. Fala ye diɲɛ nata de ye diɲɛ ye janfan de ye diɲɛ tiɲɛ ka dɔgɔ diɲɛ marabagaw bolo bi bɛɛ lajɛlen bɛ boli bɛ se ka min sɔrɔ a bɛ kɛ anw de ɲɛna ko an teri ye dɔ ye an ka maa don a b'an fɛ a b'an kanu Fala ye civil ma fisa ni dɛnba ye nafa o nɔfɛ ko don i bɛ dɔrɔ ka bɛn n'o de ye nka kana keleku ka ɲinɛ fiyewu ka fili i yɛrɛ ma wa anw fana an kan k'an ka nafaw ɲini an kan k'an ka hakɛw ɲini an ni minnu kan ka kɛ an kan k'o ɲini hali an filɛ nin ye ka taa sanu bɔ ko minnu na ni Fala ye lithium ko kuma min bɛ sen na nin ye an ka maa mafalenw ɲini maa minnu b'a ko ɲɛdɔn maa minnu bɛ se ka baara kɛ maa minnu b'a to jamana bɛ dɔ sɔrɔ a la hali n'o y'a sɔrɔ maa wɛrɛw nalen don ka na baara kɛ Fala ye an kana an sigi k'an bolo fila da an sen kan k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ni dusu ye dusu tɛ ko ɲɛnabɔ dɛ an ka nafa yɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ ko in na o dɔnbaw ka ɲini an n'u ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ Fala ye a ta k'a jateminɛ nanzaraw tɛ ɲinɛ u tɛ sɛgɛn u tɛ taa u tɛ na wa u tɛ maa ci e k'a lajɛ kɛ n'i y'i bolo jigin kɔlɔlɔ min b'i sɔrɔ e bɛ se k'a faamuya cogo di ko Libi u ye embargo da Libi ka Fala ye min ye Lockerbie attentat tɛmɛnen kɔfɛ ka taa Libi hali n'a kun jiginni kɔnɔ pankuru la a bɛ bɔ i kɔnɔ n'i ye Libi ye a ye san 12 de kɛ pankuru tɛ tɛmɛ a sanfɛ kuma tɛ ka jigin a kɔnɔna na a waati o y'a sɔrɔ anw bɛ lycée la an ko ni Alifa bɛ ka taga Kadafi fɛ k'a bɛ taa jigin Alizeri ja tiɲɛ kun don koyi awɔ Alifa tun bɛ jigin yen de Alizeri de ka mɔbili ta a kelen tɛ dɛ maa tun bɛ fɛ ka taa Kadafi fɛ yen a waati Fala ye i bɛ mɔbili de ta ka sɔrɔ ka taa Libikaw fɛ o y'a sɔrɔ embargo bɛ yen pankuru tɛ pan kunna kuma tɛ ka jigin yen Tripoli taga jagoyalama maa tun bɛ maa ma i bɛ mɔbili de ta ka yen sɛgɛrɛ wa min ye diɲɛ magobatigi bɛɛ y'o kɛ Libi ye o degun kun Fala ye Libi ni jamana ɲɛmaa o y'a sɔrɔ ani jamanadenw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ye san 12 kɛ embargo la ka degun kun ka muɲu kun ka kɔngɔ kun
a tɔ laban nana kɛ mun ye fala ye u ni Kadafi bɛnna ko la koyi Kadafi ye pipeline dilan fala ye ka bɔ Libi ka taa min ye Italie gaz bɛ taa cogo min pétrole bɛ taa ten o nana sigi sen kan Kadafi yɛrɛ nana ka Kadafi k'a kɛ belebele ye min ye farafinna ni farajɛla foyi tɛ yen min b'a kamana gan kuma min fala ye u y'a wele ka na Faransi min tɛ kɛ Faransi dɛ a y'o kɛ Macron tile la koyi ka taa ka guaba in ka t'o jɔ Caki Faransi cɛmancɛ la n'o ye Élysée ye ka tile damadɔni kɛ yen ka tila ka i ka minɛnw cɛ hali États-Unis kaw fɛ yen fala ye a y'a sɔrɔ Sarkozy de bɛ fanga la hali États-Unis kaw fɛ yen fala ye Trump min filɛ fanga la nin yan'a ka na fanga la a ka dugukolo yɔrɔ dɔ bɛ a y'a di Kadafi ma a taara ka guwa turu yen o y'a sɔrɔ wari b'a kun u ye Trump ɲininka a nako fɔlɔ fanga la ko bana k'a fana ma Kadafi ka wari don a ko ko ni maa min tɛ wari fɛ n'i ko k'i bɛ miliyari da ale ma ale ka dugukolo k'i sigi a kan États-Unis jamana ma a bali ale tɛ président mun b'ale bali k'a di a ko ale ye jagokɛla de ye ale bɛ tɔnɔ de ɲini wa hali ni maa min tɛ Kadafi ye n'i nana ni États-Unis jamana ma tigi kɔn ka ban ale b'a di k'o tɛ foyi ye ale ka nafolo kɔrɔ Trump y'i ta bɔ kan k'o ye jamanakuntigi sigi a siɲɛ fɔlɔ la Kadafi ka gazi ni pétrole ma se sa Italie wa fala ye u nana wuli a nɔfɛ tuguni su t'a fara tile t'a fara Kadafi yɛrɛ nana kɛ min ye i b'a dɔn fala ye u y'a mangoya de komi ani jama tɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni u fana ye jama dilan maaw ɲini maa minnu bɛ bila nka Libi b'a kɔlɔlɔ kɔnɔ bi dɛ Kadafi mana tɛmɛ ka bɔ yen fala ye Saddam Hussein Irak belebele min tɔgɔ tun bɛ da hali farafinna an ka dɔnkilidala ŋara dɔw fɛ n'o ye Kongolaw ye Saddam Hussein u ye ale labɛn k'a kalan k'a kɛ sɔrasi ye ka minɛnw d'a ma san 8 kɛlɛ ani Iran y'o de kɛ ɲɔgɔn na fala ye maa 5,000,000 o de sara kɛlɛ in senfɛ nka a nana laban mun na u ye Saddam Hussein u ye embargo k'a la fala ye o y'a sɔrɔ ani jamanadenw tɛ ɲɔgɔn bolo a tɛ jamanadenw yɔrɔ dɔn jamanadenw t'a yɔrɔ dɔn fanga b'a la a disi ka bon a tɛ maa lamɛn taji u sɔrɔla a la sisan u ye mun kɛ u ye embargo min kɛ Saddam Hussein na o juguyara dɛ fala ye ale ka embargo tun ye mun ye u b'a ka pétrole feere pétrole wari bɛ don mun na i b'o dɔn médicament contre nourriture Irak ni jamana ba in musaka bɛ yen nafolo bɛ yen se bɛ yen k'o de kɛ ka embargo kɛ o ka fala ye ka tila tuguni o embargo kɔnɔna na a ka taji min bɛ feere o taji bɛ san ka don mun na fura ani balo k'a di jamanadenw ma u y'u to la Saddam u nan'u cɛ ka bɔ ale fana kɔrɔ ka Irak k'ale dafiri o kɔlɔlɔ o de tɛ nin anw ka yan sa wa o de la a bɛ fɔ jamana ɲɛmaaw ye u k'u hakili t'u yɛrɛ la fala ye farafinna yan bɛ misali kelen pe ta Burkina Blaise n t'a janya kosɛbɛ sabula min b'ale kɔnɔna na bɛɛ y'o ye bi hali Blaise ka t'i furakɛ farafinna farajɛlakaw fɛ u ma sɔn a ma a filɛ Côte d'Ivoire nin hali a tɛ se ka bɔ kɛnɛ ma parce que ani jama kɔ donna ɲɔgɔn ma fala ye n'i y'i ka jama bila n'i m'i ka jama labɛn n'i y'i ka jama to yen maa wɛrɛw b'a ta u b'a kɛ ka baara kɛ ka taa i juguya la i ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ sigi i ye baara o baara kɛ a tɛ ɲɛ Amérique latine kaw fɛ yen fala ye Noriga fana tun bɛ yen Noriga ale ye Amérique latine jamanaw kɛlɛ ka di États-Unis ma min ye Canal de Panama k'o sigi sɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen tɛmɛ k'a di États-Unis ma don kelen sɔgɔma u ye commando bila ka taa nɔfɛ fala ye ka taa minɛ i ko sɛ ka na n'a ye ka maa wɛrɛw bila a nɔ na min ye États-Unis ye min ye diɲɛ seleke naani jamanaw ye fala ye u ni jamanakuntigiw ka teriyaw bɛ laban tan de n terikɛ n balima n sinji nansarala jamana yɛrɛ bɛɛ bɛ ta a bɛ kɛ mun kama i ka dugu jukɔrɔ nafa i ka dugu jukɔrɔ sanu i ka pétrole i ka gazi i ka sɔrɔw olu bɛ se ka mun sɔrɔ la tilali tɛ u bɔ tuguni dɛ a bɛɛ de ko bɛ kɛ u ye sa n'u y'a dɔn k'u ye e bɔ yen wa u mana e bɔ yen kana tamakiya la fala ye n'u ye hali kufa sɔrɔ u b'a sigi an kunna yan
o de la bɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna minnu b'a la ko a mana an filɛ phase min na nin ye fala ye ala k'an kisi k'a n'a cɛ janya mɛ n'a kɛra maa b'a ɲɛna k'a fɔ ko e bɛna fɛn dɔ de sɔrɔ a la ayi dɔ kelen don o kan ka kɛ misali y'aw bolo fɛn fɛn bɛ panpan na a bɛ u bɛɛ b'a dɔn o de senfɛ k'a fɔ k'u ye kojugu kɛ ala k'a n'a cɛ janya wulikajɔ min bɛ sen na o kama bi an man kan ka sira in bila min bɛ fɔ an ka ɲɛmaaw ye fala ye u kana maa filaw teri ye u kana maa filaw soma ye u kana fɔ ni karisa ka di maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ n'an bɛ se ka baara kɛ an ka nafa bɛ sɔrɔ min na u k'u tɛgɛ di olu ma diɲɛ tɛ se ka to bolo kelen ma a tɛ se ka to maa kelen bolo fɛɛrɛw ka sigi sen kan anw fana bɛ se ka mun kɛ bi an k'o kɛ nka n'i y'a mɛn k'a fɔ ko halisa u sinsinnen u kana jamanadenw ka sira bila dɛ n'i ye jamanadenw ka sira bila mɔgɔ bɛ sɔrɔ mun bɛna i yɛrɛ ka sira fana minɛ i la o de bɛ kɛ kojugu ye donc bi an bɛ se ka min fɔ o ye k'a fɔ an kan ka siniwaw de ladege fala ye siniwaw maaw ala y'a to min ye siniwaw ye maaw sɔrɔ ale ye siniwaw ka jamana labɛn k'a bila min ye maaw kɔfɛ mɔgɔ min nana fanga la o ye Deng Xiaoping ye ale ka tile bɛnna maa min ka fanga ma Amerikɛnw fɛ yen o ye Nixon ye Nixon ni Deng Xiaoping u bɛnna mun ka fala ye min ye Amerikɛnw ye a bɛna aw ka iziniw sigi Chine a bɛna aw ka baaraw kɛ Chine min ye a baarakɛlaw ye o bɛ kɛ Chinois ye izini kɔnɔ mara fɛn bɛɛ lajɛlen u ko Chinois tɛ se ko k'u b'u dege fala ye ni Chinois ye bɔnbɔn dilan ka ɲɛ Amerikɛnw ka yamaruya kɔnɔna na n'u bɔra yen u bɛ t'u yɛrɛ ka faso ta fana na ka taa fɛn dɔ dilan yen hali n'a tun man di u y'o feere waati dɔ la i m'a ye mɔgɔ b'a fɔ ko Chinois fɛnw man ɲi yan nka bi a bɛ cogo di Chine minɛnw bɛ cogo di bi donc Mao de y'o baara kɛ Deng Xiaoping ale fana nan'i jɔ a jɔyɔrɔ la Nixon ka wagati k'a sɔrɔ Chine jamana kɔnɔna na bi fala ye fɛn bɛ États-Unis bolo n'o tɛ Chine bolo a man ca dɛ wa a ju ye nin de ye jamanadenw de labɛnna k'a f'u ye an ka taabolo ye nin ye an ka kuntilenna ye nin ye an b'a fɛ k'an ka jamana dilan ta a y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka taa baara min kɛ n'a tilar'o la a y'aw ɲɛma jɔ a ka jateminɛ kɛ n'aw bɔra a ka taa ɲɔgɔnna dilan kabini bɔnbɔn man di sukaro t'a bɔ kɔgɔ ka ca la a fɛn kɛcogo bɛ ɲami fo ka n'a kɛ a ka di ni États-Unis yɛrɛ ta ye n'i ka jamana ma nin sira in ta fala ye nansara jamana si t'i bonya i ka nafa ɲini tɛ dɛ fɔlɔ i n'i ka jamanadenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ filanan jama ka nafa bɛ fɛn mun na i k'o kɛ anw kɛlen don k'an ka jamana kɛ i ko butiginin i ko fɛn feere yɔrɔ ni min nana don u bɛ i kɔngɔ fa ka taa n'a ye o ti jamana jɔ ye dɛ marché ye yan fɛ droit ye yan fɛ 10% ye yan fɛ jamana tɛ taa ten jamana nafolo kan ka don jamana de la k'a kɛ ni maa min nana nin y'an ka mɔgɔ ye an k'a d'o ma o bɛ dɔ d'a ma an ka jɛ k'a bolofilala tu ka taa bila kɛrɛfɛ an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ an tɛ taa yɔrɔ si e m'a ye jamana tɛ se ka bɔ nɔgɔ la parce que bɛɛ sigilen don ko marché bɛɛ kɛra fournisseur ye bɛɛ kɛra commissaire ye bɛɛ bɛ marché ɲini fɛn fɛn mana wuli bɛɛ bɛ don a la hali taji min nana fala ye mɔgɔw donna a la ne yɛrɛ ye fɛn dɔ ye kunun a ye n jigila tigɛ dɛ i b'a kalama ko senu pɔsu feerelikɛla misɛnman bɛɛ kɛra taji feerela yan musokɔrɔba dɔw bɛ senu u donna taji feere la kunun ko olu nana essence ta fala ye ko essence banna u yɛlɛmana ka t'u jɔ gasoil aran na nin ye kabako ye dɛ senukaw tulo bɛ n na o jamana tɛ taa ten dɛ fo jamana ɲɛmɔgɔw ka sɔn de olu yɛrɛ ka tilen u yɛrɛ ka sira tilennen ta jamanadenw bɛ tugu o de kɔ Chinois y'o de kɛ Mao y'o de kɛ ka sɛbɛ sira yira mɔgɔw la jɛnɛka ɲimi puruti ka bɔ ka taa n dayirimɛ ɲini jamana tɛ bɔ nɔgɔ la ten jamana sɔrɔ n'a donna a donda fɛ fala ye kɔngɔ ti maa si minɛ Mali kɔnɔ nka n'a kɛra marché bɛ di dɔ bɛ taa miliyari 10 ta la dɔ bɛ miliyari 20 ta ou bien an n'aw mana ni nin wari ye marché tɛ di aw ma n'o ma bɔ a la an bɛ mɛn tan dɛ wa an bɛ ka min ɲini a sɔrɔ bɛ gɛlɛya fana fɛn o fɛn mana wuli a bɛ karisa de ka ministère so la n'i ma dɔ d'a ma a t'a di i ye sira o sira ta ko fɔ minisiri nin yɔrɔ ka bɔ a ka kankɔrɔsigiw nin yɔrɔ ka bɔ i ka sɔrɔ k'i ka sɛbɛn sɔrɔ k'i ka baara daminɛ e bɛ taa mun baara kɛ gitɔrɔn bɛ d'e ma fala ye ko gitɔrɔn ye miliyari 20 ye
miliyari mugan bɔko fɔlɔ la fɔlɔ b'a fɔ ko miliyari tan kan ka bɔ ka d'i ma minisiriso mɔgɔ yɛrɛ b'u jɔ i ma ko fo nin hakɛ ka di olu ma n'o ma di o tɛ kɛ direction fana na tuguni ko ka marché di mɔgɔ dɔw ma o tigi fana n'o ta ye miliyɔn 5 ye u b'a f'i ɲɛna k'i ka na ni miliyɔn 2 ye ka d'olu ma fɔlɔ miliyɔn 3 tɔ i yɛrɛ ka tila ka t'o ɲini k'i ka taa baara fana kɛ tuguni e m'an ka siraw n'an ka baarakɛyɔrɔ n'an ka fɛnw ɲa fɛn fɛn mana di a si tɛ bɛɛ a tɛ bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ a bɛɛ bɛ tiɲɛ parce que wari bɛɛ bɛ dun mɔgɔ minnu kan ka kɔlɔsili kɛ olu bɛɛ lajɛlen donnen don a la fana ka gɛlɛn dɛ n'an b'a fɛ ka k'an yɛrɛ ye a bɛ daminɛ anw yɛrɛ jamanadenw de la an ka kɛ misali ɲɛnamaw ye mun bɛ d'an ma ko fɛn min kan ka kɛ an k'a don a da fɛ an bɛ baarada o baarada la an bɛ misiri kɔnɔnaw an bɛ egilizi kɔnɔnaw an bɛ kalanyɔrɔ la o an bɛ marabaatiga feereyɔrɔ la o an bɛ jisuma feereyɔrɔ la o an bɛ katakataninnaw an k'an jija an k'a kɛ jɛlenya kan anw yɛrɛ fɔlɔ n'i y'a mɛn k'i b'a fɔ ko ɲɛmaa ma ɲi o k'a sɔrɔ e yɛrɛ tilennen don n'i tilennen i bɛ se k'a fɔ ko ɲɛmaa ma ɲi nka e yɛrɛ gɔlɔni fala ye taji feere in ye min yira an na bɛɛ m'a ye yan maa maa ye taji ko in ye i ja bɛ tigɛ parce que a b'i miiri janya jamana yɛrɛ siniɲɛsigi bɛna kɛ mun ye nka an jigisigiyɔrɔ ye mun y'a ko la o ye k'a fɔ baara ni wulikajɔ min bɛ yen n'olu kan ka sigi sen kan u bɛ ka taga sira min fɛ n'u m'a bila dɛ n b'o fana fɔ parce que fɛn caman tun bɛ dun fɔlɔ ngulaki sisan n'i y'a dun u b'a ja i ngɔnɔ na o fana b'a la dɛ ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka minisiri ye k'a bɛ bɔ ka taa ji ɲini kɛnɛ ma o kɛra nin gouvernement in ye fɛn t'u bolo u ti fɛn di maa ma wa ni maa ti jɛ fɛnko la n'u sera k'o lana anw fana na e m'a ye sisan mɔgɔ tɛ taa minisiriso nin na ko n taara bɔ mɔgɔ ye yan n'i ma farati n'i taara min b'i kun u b'a bɔ i kun o min bɛ ka kɛ fala ye f'a ka kɛ tiɲɛ ye fan bɛɛ de fɛ wa o min fana n'o wari bɛ ka kɛ k'o tɛ ka don o minisiriso la dɛ an k'a nɔ ye an ka adamadenya taabolo fana na minɛ minisiriw tɛ se ka kɛ kulo la don o don fɛn t'u bolo baara fana tɛ ka se ka bɔ a nɔ na donc sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye k'a di jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ teri tɛ yen an ka di ɲɔgɔn ye tɛ yen nin m'an fɛ tɛ yen nafaw de bɛ jate i ka nafa bɛ sɔrɔ maa min bolo i bɛ t'o de fɛ yen i ni maa min bɛ se ka jɛ a b'i filɛ maa ye i b'a dɔn maa ye a fana b'i jate minɛ i n'o de bɛ baara kɛ fala ye o de la n k'i ma n ko yɛrɛ wolo ani jamu bɛ wolo nka ani tɔgɔ tɛ wolo dɛ o de la an bɛ taa denkundi kɛnɛ kan an bɛ taa den kun di ka tɔgɔ de d'a ma n'o tɛ a bɛna du min kɔnɔ o tɔgɔ bɛ o jamu bɛ yen ka ban an k'an jija sisan an ka tɔgɔ ɲɛnama ɲini ka da an yɛrɛ la diɲɛ fɛ an b'o baara de la nin ye ne ta ye ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka dɔgɔkun ti mɔgɔ ɲuman ni bɛɛ lajɛlen ma